alamisa donna octobre kalo tile 21 an balimaw aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru mun b'an bolo ka da kulo kan mali finitigiw olu ka ɲɛmaba ni o ye chef d'état major ye ale ye sɛbɛn kɛ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka fɔ ko faransi finitigiw olu ka jatigɛwale kɛlɛbagaw ko u ye muso dɔ faga ni a yɛrɛla ka fɔ ko ni muso ni jatigɛwale tabaw bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo kibaru min sera ma olu de y'a yɛrɛ ka fɔ ko gosi mali kɔrɔyan fan fɛ ko faransi finitigiw minnu ka baara ɲɛsilen do jatigɛwale tabaw olu kɛlɛli ma ko olu ka wulikajɔ dɔw senfɛ sɛbɛn in kɔnɔna la a yɛrɛla ka fɔ ko ni wulikajɔ in na ko mali finitigiw ale ni faransi finitigiw kɔni de kun do sabula u sikala yɔrɔ dɔ la ka fɔ ko jatigɛwale tabaw ko olu kɔni dagalen do o yɔrɔ in na o sababuya la ni maa ninnu kɔni wulila ka se ni yɔrɔ in na yen nɔ olu kɔni bɛ se yen nɔ tuma min na ko u ye maa fila de sɔrɔ ye ko ga ni maa fila si ma jɔ ninnu bolila o sababuya la finitigi ninnu de filɛ ka u ka labɛn sabati ni ka u kunda ni yɔrɔ in kan u bɛ se yen tuma min na ko o kɔni kɛra ka sɔrɔ maa fila kɔni de bɛ yen nɔ ko ni mɔgɔ fila bɛɛ kun bɛ moto la ko u kɔni kɛlen ka finitigilaka ninnu ye ninnu bɛɛ ye u yɛrɛ ɲini finitigilaka ninnu kɔni ye kisɛ ci sanfɛ fɛ walasa ka ninnu bagabaga u ka u jɔ nka o sila u ma jɔ taalen ɲɛfɛ kɔni maa kelen kɔni kun b'a la o y'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni tɛna taa ka finitigi ninnu dan o sababuya la o tigi fɛnɛ y'a jɔ nka o kɔnɔna la marifakisɛw kɔni fɛnɛ sera ale ma o waati ninnu de la finitigi ninnu nana sɔrɔ ka dɔn ko nin tigi lamɔgɔ in kun ye muso ye ko ni maa fila ninnu bolila ka bɔ yɔrɔ min na ko a yɛrɛla k'a fɔ ko kɛlɛkɛ marifaba dɔw kɔni kun bɛ nin yɔrɔ in na ale ni marifakisɛw ale ni finitigiw olu ka saki dɔw fɛnɛ ko dugu mun kun ka surun ni yɔrɔ kofalen na muso in kɔni su tara ka taga ni a ye o dugu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min kɔni kun b'a dɔn nka maa si kɔni ma sɔrɔ dugu in kɔnɔ mun bɛ muso in dɔn nka k'aw ladɔnniya ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali bi walasa ka se ka nin ko ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn mali finitigilakaw olu ka ɲɛmaba o ka sɛbɛn kɔnɔna la o y'a yɛrɛ ka fɔ ko bɔlɔlɔ siraw kan ko kunnafoni dɔw kɔni kun dilen do yen nɔ minnu kɔni tɛ kunnafoni jɛlenw ye ko a dɔw la ko a kɔni kun yirɛlen do k'a fɔ ko barika ni o ye faransi ka finitigiw ye ko olu kɔni ye denmusomani dɔ faga ko o si kun bɛ taa san 14 na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko maa min fagala ko muso de kun do ko wa ko siga kun kɛlen do a la k'a fɔ ko ani jatigɛwale tabaw ko olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan mali buru feerelaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna fara buru sɔngɔ kan k'a kɛ 60 ye ni tile 2 in na kibaru min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mali kɔnɔna la ko don o don dɔ kɔni bɛ ka fara farini sɔngɔ kan o sababuya la buru feerelaw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛmaw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka hakili jagabɔ dɔ kɛ ni maa kofalen ninnu olu kɔni bɛn'a la k'a fɔ ko u bɛna dɔ fara buru sɔngɔ kan ni ka a kɛ 60 ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ la olu kɔni kun bɛ buru di 50 la ko o kɛra ka sɔrɔ farini bɔrɔ o kɔni sɔngɔ bɛ 3,400 na ko nka an bɛ don min na i ko bi ko buru sɔngɔ ko o kɔni taara 4,200 la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ka se ka o buru kelen feere 50 la ko o kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ko kabini sunkalo tɛmɛlen na olu kun bɛ fɛ ka dɔ fara buru sɔngɔ kan nka u ni jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mun kama olu kɔni ye buru sɔngɔ to 50 la ko nka an bɛ don min na i ko bi ko wari wɛrɛ kɔni bɛ ka fara buru sɔngɔ kan olu kɔni y'a jateminɛ ka fɔ ko kow kɔni bɛ ka taa cogoya min na olu ka bɔ tɛ a la ko farini sɔngɔ o bɛ ka gɛlɛya don o don ka taa fɛ ko funan sɔngɔ ko dɔ kɔni faralen do o kan kabini waati jan ko gasoil o kɔni fɛnɛ jɔdaba bɛ olu ka baara kɔnɔna na ko dɔ fɛnɛ bɛ ka fara o sɔngɔ kan ko hali lɔgɔ nin bɛɛ gɛlɛyalen do nin wagati nin na ko ninnu dun bɛɛ lajɛlen ye olu ka buru dilanfɛnw ye ko o kama ko olu kɔni bɛna dɔ fara buru sɔngɔ kan ni tile 2 in na k'a dafa 60 la ni lafaamuyali ninnu kɔfɛ Hamed Dambele ale kɔni ye buru feerelaw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ɲɛma dɔ ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔ bɛna fara buru sɔngɔ kan ko nka olu buru feerela damaw ko olu kɔni bɛna sariya dɔw la sabati u ni ɲɔgɔn cɛla la ko kabini waati jan ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye a jagoya olu kan buru sɔngɔ ka kɛ 50 ye ko olu kɔni b'a dɔn u ni ala cɛla la ko buru kun tɛ se ka feere 50 la o kama olu ye dɔ bɔ buru giriya la ko n'i y'a ta k'a lajɛ buru kan ka kɛ 300 grammes ne ko nka olu kɔni bɛ ka buru fɛn fɛn feere ko a si kɔni gramme dafalen tɛ ko a tɛ 300 grammes bɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka bɔ o waleya jugu in kɔni kɔnɔna la ni ka buru giriya k'o dafa ni ka se ka a feere 300 grammes na ko walasa olu fɛnɛ kana to jamanadenw olu tɔɲɔli la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye joli la yen dugu dɔ bɛ yen nɔ ko bɛlɛko jatigɛwale tabaw olu ka bingalikɛwale dɔ senfɛ ka ɲɛsin bɛlɛko gendarmeso ma duguden kelen sara o senfɛ kibara min sera ma olu kɔni de y'a yɛrɛ ka fɔ tarata don sufɛ ka dugu jɛ arabadonna octobre kalo tile 20 na nɛgɛ kaɲa 23 wagati jatigɛwale tabaw olu ye bingalikɛwale dɔ ta ka ɲɛsin bɛlɛko yen gendarmeso ma
ko a yirala k'a fɔ ko nin jatigɛ wale taba ninnu kɔni ko u kɔni tun bɛ moto dɔw la u tun bɛ mɔgɔ ɲɔgɔnna bɔ ko ninnu kɔni tora ka marifakisɛ kɔni de ci gendarmeso la fo ka taa fɔ u sera yen yɔrɔ in na wagati min na o kisɛ ci ninnu kɔni senfɛ ko duguden dɔ ale kɔni kun dɛmɛ sennabagatɔ don ko kisɛ sera ale ma o bɔnɛla a nin na nka finitigi minnu kɔni kun bɛ nin yɔrɔ in na a yirala k'a fɔ ko olu kɔni kun man ca olu kɔni fɛnɛ ye u yɛrɛ ɲini sabula olu kɔni b'a dɔn ko jatigɛwale taba ninnu olu jama ka ca u ma jatigɛwale taba ninnu kɔni olu kɔni ye tiɲɛli kɔni kɛ nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ni ka tila ka taa ni nin gendarmeso in kɔnɔminɛn dɔw fɛnɛ ye an bɛ waati min ko sisan maa jugu minnu kɔni ye nin baara in kɛ a ma se ka dɔn maa kelen minnu don nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ye bankas jatigɛwale dɔ senfɛ maa 2 bɔnɛla a nin na wa bitigi 2 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jenina kibaruya min sera ma olu kɔni n'a yɛrɛ k'a fɔ ko kari don octobre kalo tile 17 bankas ale dugu dɔ bɛ yen nɔ ko sogara mɔpti mara la ko jatigɛwale tabaw olu kɔni donna nin dugu in kɔnɔna la ni ka tiɲɛli caman kɔni kɛ o senfɛ maa 2 olu bɔnɛla u nin na bitigi 2 u tilala ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔminɛn bɛɛ don ɲɔgɔn na ni ka tila k'u jeni ko ni waleya ninnu kɔni kɛra nɛgɛ kaɲa 16 wagati an bɛ waati min ko sisan a ma se ka dɔn o jatigɛwale ninnu fɛnɛ kun ye maa kelen minnu ye nka kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u tulo kan an balimaw ni de kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ